APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Falayi an bɛ to wolomasiri tabaw ka gon kan hali bi min y'an ka kɛlɛdagatigi ye n'o o ye Elize Jandaw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an ka pankurun ye u ye wulikajɔ kɛ sibiri kalo tile 9 gosili caman gosili nafamaw u y'olu kɛ Gawo mara ale kɔnɔna na gosili fɔlɔ o kɛra kilomɛtiri 40 min ye Tarkint ale masurunana Bamajuwale ni Ɲugawale kɛbaw kun kɛlen ka tugu ɲɔgɔn ni mobiliw ye min ye armée ye a y'o mobili dasi ni gosili ye n'a ka pankuru ye o kɔfɛ kilomɛtiri 84 Burem dugu masurunana fana o y'a to fana min ye Bamajuwale ni Ɲugawale kɛbaw kun kɛlen ka tu dugu tu dɔ kɔnɔna na u y'olu fana halaki k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Jean Elize Daw ko ka foli ta ka ɲɛsin armée ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la min b'a to jamanadenw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Bamajuwale kɛbaw k'u donna wo kɔnɔ k'u na u ɲini an ka jamana kɔnɔ k'u bɔ baara la yan'o cɛ min ye Kucala mara la armée tun ye wulikajɔ kɛ sa wulikajɔ min kɛra kalo tile 8 Sengolo Zangasokaw fɛ yen min ye Kucala marabolo la wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamajuwale ni Ɲugawale kɛbaw ye u y'olu kɔni ka fɛnw bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o dakolonci marafa min bɛ n'o ye PKM u y'o kelen minɛ o la min ye marafa wɛrɛw ye u y'o segi minɛ ani moto 13 wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ armée ɲɛmaw ko sa ko ka foli ta n'u ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ban u ka wulikajɔ n'u ka baara ale kɛcogo ɲuman na Falayi kuna siningo min ye général de brigade Mamadu Masawule Samake n'ale commandant théâtre opération dugukolo ko ye a sigiyɔrɔ bɛnnen no Gawo ma ka kɛ ni waleya cɛjugu min an ka dugu sɔrɔ ale ye wulikajɔ kɛ ka taa i ɲɛda Kidalikaw kan Anefisikaw fɛ yen Masawule kalo tile 5 a n'a tile 6 a ye sira ta yaasa ka taa i ɲɛda wolomasiri tabaw kan minnu bɛ Anefisikaw fɛ yen waleya in senfɛ sa ani maa ɲɛmaa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye a yɛrɛ ka dankanw ye u sera kɛnɛ ka ye min kɛ u ye min ye Atayɛri ye colonel Atayɛri Mayiga n'a ka cɛ dɔ mun ye Kidali bolofara b'ale bolo n'o ye wolomasiri tabaw ka sigiyɔrɔ 7nan ye a y'o ye a ye cikanw f'u ɲɛna yaasa cogoya min na wulikajɔ ni cɛsiri bɛ se ka kɛ baara bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min a ye kɛlɛkɛcɛ minnu ye a ko k'u y'a ɲɛfa wa min ye Kidali marabolo sɔrɔdasiw ye Falayi Masawule nana sa ka n'a ɲɛf'u ɲɛna Anefisi baaraw kan ka kɛ cogo min jɔyɔrɔ minnu b'u bolo Anefisi an'u kɛlen ka kɛɲɛkɛda minnu sa an'u ka jɔyɔrɔba ninnu k'olu lajɛ bilasiralikan kura minnu bɛ yen k'olu d'u ma ɲɛmaw ye cikan minnu fɔ k'olu fana fɔ u ye wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka baara taabolo yɛlɛma Mamadu Masawule a taa kun ye o ye min ye a ka baara in kɔnɔna na sa a ko min diyara ye kosɛbɛ o ye u bɛ ka wulikajɔ sabati cogoya suguya bɛɛ lajɛlen la yaasa palaw mana kɛ don min Falayi min y'an ka maaw ye u ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la ka ɲɛ wa fana min ye niw ye olu caman ka kisi wulikajɔ in k'a kɛkun ye yaasa Bamajuwale ni Ɲugawale kɛbaw k'a dɔn k'a fɔ min ye armée ye a bɛ Kidali marabolo kɔnɔ bi a b'a kɔnɔ sini wa a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw a n'o fana kɛ jaasa ka taa se Anefisikaw Agɛlɛkaw fana ma sabula o fana bɛ Kidali marabolo kɔnɔ wolomasiri tabaw bɛ yen a ko jamana ɲɛmaaw tɔ la a nana k'u galabu kɛnɛya min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye faso kumabɔli k'o bila u kunna k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ waati bɛɛ wa k'u hakili to u yɛrɛ la u ka sigiyɔrɔ ninnu fana na Mamadu Masawule Samake a ye min fɔ Anefisikaw ye o ye nin ye min ye Bamakɔ kɔnɔna na ni Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Falayi wulikajɔw kɛra min ye taamaw kɛra yɔrɔ dɔw la k'a yira sa ko min ye wolomasiri tabaw ye ko bɛɛ lajɛlen b'u kɔ Bamakɔ ka ta kɛra Mamadu Konate la yan Mamadu Konate min fara tew i ko dakɔnɔ ɲi maa wɛrɛ tun tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ gaw dilanna kɛnɛmana na maa bɛ se cogo min na ka kɛ baara in kɛkun ye min ye dugudentɔnw fɛ ka tɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma min ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaaw k'olu fana senkɔrɔma don ka tɛmɛ n'o o bɛɛ lajɛlen ye taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen k'o kɛ sɔrɔdasiw ye maa minnu fatura avril kalo tile 25 ale ko la Kiba Jalo ale tun bɛ kɛnɛ k'a ye dɔw kumakan sɔrɔ an ka jɛ ka olu lamɛn. Ne nana n fasiya de kɛ kabi lawale ni kɛlɛ bina jamana kan ɲamakalaw de tun bɛ bila kɛlɛcɛw ɲɛ k'u baro k'u jalami k'u bilasira
ka taa kɛlɛda la ka tila ka min sɔrɔ lakalifɛn k'o fara tariku kan bi an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ an bɛɛ kan k'an jɔda kɛ dɔ ni mugu don dɔ bɛ ka furakɛli kɛ dɔ bɛ ka balo ɲini ka na an ta ye ka jamanadenw hakili lajigin k'u ja lamin k'u lafarinya u ka sɔn k'u ɲɛsin faso ma bari faso fila tɛ maa si bolo mali de ye an faso ye an bɛnbaw taara k'o de to an bolo an yɛrɛ kan k'o de di an den n'a mɔdenw ma n'a binna mɔgɔ min tile la président do président o tɛ dɛ a kɛra o bɛɛ tile la o tuma a bɛ ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i se kɛ o kama an ka jamana fasa ko jugu mana kun bɔ so kɔnɔ walima kɛnɛma ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ ko saya ka fisa malo ye. Ne tɔgɔ Fatumata Gundo Ndiaye Capital Plaku musow ka présidente ye an nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ hali n'a danna an ye siyaw bɛɛ yan bi donc o y'an nisɔndiya kosɛbɛ welewelekan min bɛ ne bolo maliyɛndenw k'a dɔn an bɛɛ de ye fa kelen ba kelen siya bɛɛ de ye kelen i mana maliyɛnden kelen faga i ye maliyɛnw bɛɛ de faga donc welewelekan min bɛ n bolo maliyɛndenw an ka ɲɔgɔn minɛ anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen ye mɔgɔ wɛrɛ tɛna mali in dilan n'anw tɛ an bɛ min ɲɛɲini population fɛ amalgame ka dabila fɛn o fɛn n'aw y'a ye n'aw sigara a la a y'a lase jamana fangatigiw ma u kan ka baara kɛ cogo min na u yɛrɛ b'a dɔn u kan ka kɛ cogoya min na o ye ne ka welewelekan ye. Ka fɔ maliyɛnw ye ko fɛn kuma kelen dɔrɔn de bɛ yen n ko si kana siran an tɛ siran faransɛ ye fɛn fɛn bɛ passé a kana taa yɔrɔ ɲini n'u ko a ma ko terroriste o ye nkalon ye n'u ko djihadiste o ye nkalon ye n'u ko a ma ko non ko mercenaire o ye nkalon ye faransi de bɛ nin bɛɛ kɔ donc k'a fɔ faransi ye ko nous sommes les descendants de Sunjata Keita nous n'avons peur de personne donc a k'i hakili to a yɛrɛ la et ce qui est sûr a ye fɛn minnu damina Mali ka Mali déstabiliser la France sera déstabilisée d'ici là parce que a tɛna Afrique sɔrɔ tuguni c'est parti du Mali et le Mali a bɛɛ nous sommes une nation nous ne sommes pas un pays a ko faamu. Madame Konare Lafiya Jara présidente an ka bɛn Mali muso épouse de militaire yira diɲɛ mɔgɔ la ka anw ye kelen de an ka Mali an b'an ka sɔrɔdasiw kɔ n'i y'a mɛn sɔrɔdasi i ko k'a muso i ko denw i ko jamana i ko lakana bi bɛɛ ɲɛ b'a la diɲɛ mɔgɔ ɲɛ b'a la u kɛlen bɛ ka janfa min ta ka Maliba sɛgɛrɛ mais bɛɛ sigilen don k'a lajɛ mais anw musolakaw anw maliyɛndenw an ko an b'an ka faamaw kɔ an b'u soutenu u bɛ kɛlɛ min na bi u b'a ye anw de la o de kama an bɔra bi musow bɔra k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'an ka jamana y'an ta de wa n'ala sɔnna ma an b'an ka faamaw kɔ. Ne tɔgɔ Mahamani Mama Ɲare bon bi wulikajɛ tɛ dɔwɛrɛ ko k'an ka finitigilakaw k'a yir'u la ko an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo k'an b'u kɔ je pense que o ye dɔrɔn k'a yira hali bi ko an bɛ jamana in kɔ an bɛ jamana in kanu donc an b'o kɛnɛ de kan k'a yira an ka finitigilakaw la o bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ k'a yir'u la k'a fɔ fɛn fɛn kɛra an ɲɛ b'a bɛɛ la an ka dɛmɛ b'u yɔrɔ bi ani sini. Madame Ouattara Jɔnda Diko bi anw na kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na yira diɲɛma la k'a yira malidenw na ko an b'an ka faso fɛ ko an ye fasoden ɲumanw ye ko wa an b'an ka faamaw kɔ an b'an ka autorités kɔ bi anw na kun ye k'a yira diɲɛma la ko fɛn min filɛ ka kɛ bi Mali kɔnɔna la c'est vrai a y'an tɔɔrɔ mais o t'a to Mali ka bin au contraire u ye fanga de don anw na tuguni donc u y'anw ɲɛnamaya de tuguni donc bi an nana yira diɲɛma la ko malidenw bɛ k'u ma sa k'an bɛ yan k'an jɔlen don an sen fila kan wa an b'an ka autorités kɔ. An bi nakunba ye de ka na ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an kamaradi ma n'o ye général Sadio Kamara ye min jatigɛ walew nana binganikɛ wale ɲɛsin a ma donc an nana bi ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma a tila ka fana k'a yira k'a fɔ que c'est à dire que ni mara maliyɛn den kelen na maliyɛndenw bɛ sɔn k'u ka kɛlɛmisɛnninw n'u ka fɛnw bila kɛrɛfɛ walasa ka se ka jamana kumabɔ walasa ka se ka jamana dɛmɛ ka yira k'a fɔ que an ka faamaw bɛ baara mun na an ɲɛ b'a la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka soutien yira u la k'a fɔ que n'i y'a ye anw bɛ yan bi olu de don n'i y'a ye anw b'an da olu de don donc an nakunba ye o de ye ka yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ que u bɛ ka ko minnu fɔ k'a fɔ que ko maliyɛnw tigɛlen don kow la o tɛ tiɲɛ ye an bɛ sa an ka faamaw nɔfɛ an b'u nɔfɛ bi an b'u nɔfɛ sini u bɛ baara min na an ɲɛ b'a la quoi. Avril kalo tile 25 jatigɛ wale mɔgɔw ani u dɛmɛbagaw u ye wale min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ
malidenw dusuku kamikamilen kun don u y'a ɲini k'u bɛ bɔ k'u ka dusuma kami yira ani k'a yira k'a fɔ k'u b'an ka faamaw kɔ u b'an ka jamana ɲɛmaaw kɔ an k'u ma k'u ka sabali u k'u jɔ dɔɔni bari ni bin kɛra i ka jamana kan ka se hakɛ dɔ la i b'i jɔ fɔlɔ k'a ɲɛɲini a bɛ se ka kɛ fɛn tɔw bɛ yen i ma minnu jateminɛ an y'a ɲini u fɛ u y'u muɲu an b'u fo o muɲu na donc u bɔra bi k'a yira k'a fɔ k'u bɛna an ka faamaw n'o y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u bɛna a yira k'a fɔ k'u b'olu kɔkɔrɔ u b'u kɔkɔrɔ bi u b'u kɔkɔrɔ sini o de la an nana bi ka n'u kunbɛn k'u ka ci lamɛn o cikan an y'a mɛn foli min tun bɛ jamanakuntigi bolo n'o ye général d'armée Assimi Goïta ani premier ministre n'o ye chef du gouvernement général de division Abdoulaye Maïga o ye foli ye ka se jamanaden bɛɛ ma ani k'a yir'u k'u hakili sigi mun bɛ ka da an ka jamana kan bi an ye taabolo dɔ de ta o taabolo de man di diɲɛmaa ye o man di mɔgɔ caman ye an y'a yira an ka da ma sɔgɔ mɔgɔ si ɲɛ minnu n'an bɛ se ka baara kɛ malidenw ka hakɛ o bonyali kɔnɔna la olu kana hali sini an n'u bɛ baara kɛ nka ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛna k'i bɛna baara kɛ Mali la malidenw kɔnturu la an ni tɛ se ka baara kɛ dɔwɛrɛ tɛ jamana in ye nin de yira nin y'a san damadama ye dɔwɛrɛ tɛ nin ne bɛnnen tɛ mɔgɔ caman ma an ka dugu jukɔrɔfɛnw Mali jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ dugu jukɔrɔfɛnw ye malidenw de ta ye ni sanu garamu kelen bɔra ni lithium garamu kelen bɔra maliden bɛ nin yɔrɔ b'a la o yira la bɛɛ la chèque géant dira bɛɛ ma communes ka représentants ma palais la o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen o bɛnnen tɛ mɔgɔ caman ma bari olu hakilina kun ye mun ye ka na an ka jamana dugujukɔrɔfɛnw ta ka taa n'a ye u ni mɔgɔ 2-3 bɛ bɛn a la u bɛ dɔ d'olu ma u bɛ taa o mɔgɔ 2-3 o tɛ se ka kɛ Mali ye o donc an b'a ɲini bi maliden a kelen bɛɛ fɛn o fɛn mana bɔ Mali kɔnɔ bɛɛ de kan ka a hɛrɛ sɔrɔ bari ni bɔnɛ binna jamana kan jamanadenw de fɔlɔ b'a ye donc ni hɛrɛ fana bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw kan k'a dɔn kɛlɛ in b'o de kan maliyɛnw k'u hakili kɛ kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kɛlɛ in y'o dɔrɔn an bɛ taabolo min kan bi o de man di mɔgɔ caman ye donc an b'a yir'u la k'a fɔ nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ Mali bɛ yan an b'an sen 2 kan wa n'Ala sɔnna minnu sara Maliko la u ka saya tɛgɛ f'u ye. Wolomasiri tabaw ka dagafale min kɛra fala ye o y'a to min ye baro kɛlɛtigi ye u ye a fo k'a waleɲuman dɔn ka bilasirali kɛnɛ sigi ani waleɲuman dɔn kɛnɛ ka kɛ ni a ye baara min kɛ k'a tanu o la k'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye ko in bɛɛ lajɛlen labɛnna état-major yɛrɛ kɔnɔna na Élisée Jean Daou ale fɛ ale min bilara baro kɛlɛtigi nɔ na nin waati na kɛlɛdagaw kunna min ye ɲɔgɔn ye a kɛra sa bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ Wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nana min ye Umaru Baro Jara ye n'o ye baro kɛlɛtigi ye sa a ye ɲɛfɔli kɛ u ye baara minnu bɛ yen ani ka maaw fo k'u tanu maa minnu n'u jɛra ka baara kɛ a ko bi ale bɛ ka taa baara min na bɛɛ y'a baara kelen ye min ye Wolomasiri tabaw ka minisiri Nagakɔrɔ minisiriya baara a welela ka taa o la o b'a yira sa ko halisa a n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ye ale dɛmɛ cogo min ka jamana dɛmɛ cogo min na k'u yɛrɛ di cogo min u k'o kɛlɛ kɛ min ye Élisée Jean Daou ye wa a b'a yira fana k'a fɔ u ye ɲɔgɔn bolo koyi ale bɔra fan dɔ la ka taa côté dɔ la nka a bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye sa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ a ye Élisée Daou fana fo baara kɛcogo ɲuman na kɛnɛ kan ani bi na Wolomasiri tabaw kan ka cɛsiri min kɛ minisiri kelen ta sibila taara ka ɲɛsin maa minnu binna n'o ye dugudenw fara sɔrɔdasi kan ka dugawu don kɛ u ye sa ko min ye Ala ka u dayɔrɔ sumaya maa minnu bɛ yen n'olu joginnen don fana u ye nɔgɔya da ɲini Jabaru masa fɛ u bɛ se ka segin ka na u cɛma cogo min na fala ye nin wagati in na Kidal marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sa Bamaɲɔgɔn walekɛbaw u kun y'u kɔngɔn fa maaw ka minɛn minnu na Kidal kɔnɔna na ta taara mɛnna a bɛɛ lajɛlen la pewu min ye wulikajɔ in ye a kɛra ni pankuru ye waati min na hakilila tigɛlen don ta halada katikaw fɛ yen Wolomasiri tabaw kɔni ye pankuru ta sa ka munumunu salo kɛ walimina minnu suyɛna u bolo n'u ye Kidal sokɔnɔmina ka kɛnɛmamina k'a fɔ k'u bɛ taa n'o ye ka duuru don fiɲɛ na Mali ni Algérie dancɛ la armée kɔni taara taa don o bɛɛ la o kɔfɛ u ka tajimara yɔrɔ minnu bɛ yen fana armée ye ta wuli olu fana na wulikajɔ ni cɛsiri ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ta haladatikaw fɛ waati kelen fana y'a sɔrɔ sa fɔnkɔɲɔgɔn ka kɔni barika bɔnnen don kosɛbɛ bi jɛkulu marifatigi ɲɛmaa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Algabas Ag Intala ale ni Bilali Ag Sherif n'o y'a sɔrɔ sini maaw ani Al-Qaïda bolofara min bɛ yen n'olu ni Algabas ka surun min ye Bilal Ag Sherif ye Bamanci jɛkulu faralikɛ jɛkulu n'o ye FLA ye olu y'ale ka maa ye MLA kɔrɔ maaw dɔw fala ye u y'a yira sa ko sini min de kɔni ni IAR ɲɛmaa u ye ɲɛmaa ye
o de sago bɛ kidali dugu kɔnɔna na EFALA kɔni ta kɛlen don dɔrɔn ka jaw ta ka kuma kunnafoni gafew ka fala ye o la sa ko Bilala Serifu ale diminen don kosɛbɛ sabula ale bolo Algabas man ka sɔn cogoya si la n'a ko kora ta k'ale yɛrɛ b'i cɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ko k'a yɛrɛ ɲini fala ye bi mai kalo ale tile 11 ye bi ye mai kalo o tile 11 san 1956 san min ye Mamadu Konate ale soma yɛlɛma la Mamadu Konate maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ an fanfɛ jamanaw fɛ yan ka sababuya kɛ politiki dungo don a bɛɛ lajɛlen b'a wele ko le père Konate maa ma falenba min filɛ nin ye fala ye a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali ale ni farafinna ka kɛnɛya ɲinini na a bangera min ye san 1897 Katikaw fɛ yen min ye Mamadu Konate a y'a ka kalanw kɛ an ka adamadenya kalansow kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa diɲɛ kalan fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzara kalan kɛ William Pointikaw olu fɛ yen maa min don politiki dungo don wa école karamɔgɔ don maanifinya ka adamadenya sinsin o baara don a bɛ maaw fɛ maa minnu n'olu ye RDA tu tigɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan yana a bolofara min kan ka sigi Mali kɔnɔ n'o ye ISRDA ye k'o sigi sen kan san 1946 san min ye Modibo Keita ale tun ye tɔn secrétaire général ye Mamadu Konate de tun ye tɔn président ye fala ye o de la i m'a ye ISRDA la kabi Konate fatura président ya jɔyɔrɔ u y'o bɔ yen pewu k'a kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin ale ma k'a kɛ secrétaire général ye sabula Modibo de tun ye secrétaire général ye Sudan kɔnɔna na yan n'o ye Mali ye a ye baarabaw kɛ baara minnu y'a to sa politikimɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan maa min kun don a lafaamuyalen don kosɛbɛ a ka bonya n'a ka karama ma da Mali dɔrɔn kɔnɔna na diɲɛ fan 14 n'i ko ko Konate bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o de la sa RDA ka kɔngɔrɛba min kɛra yan bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a ta ale ka dabada ma farafinaden fɛn fɛn bɛ yen n'o tun bɛ n'olu ye kobaw kɛ u bɛɛ lajɛlen welela ka na u kana jɛ Félix Houphouët-Boigny yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko Mamadu Konate kɔni ka danaya n'a ka tilennenya n'a ka laadiriya kama olu tɛ se k'a fɔ fiyewu cogoya si la k'u bɛ ɲinɛ a kɔ jo sariyaw olu labatoli hukumu kɔnɔna fala ye sabula Konate ninnu ka waati n'i kun taara ka kɛ député ya fala ye i bɛ t'i sigi Faransi de i bɛ sugandi yan nka fɔ k'i ye Mali député ye i bɛ taa Faransi de a bɛ taa députéya baara kɛ yen o senfɛ a ye kɛlɛ kɛ yaasa min ye baaraba min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko baara jagoya baara a y'o kɛlɛ kɛ k'o ban k'a to Faransi députéya la baarakɛlaw ka damakɛnya min ye Faransikaw ni farafinnakaw bɛɛ lajɛlen ka damakɛnya gafeko la Mamadu Konate y'o kɛlɛ kɛ wulikajɔ caman kɛra a fɛ farafinnakaw bɛ se cogo min na ka jɔyɔrɔ sɔrɔ mun na b'a wele ko an fa Konate o y'a ka majigi a ka sew a n'a ka dɔnniya n'a ka maanifinya kɛcogo ni adamadenya kɛcogo o de y'a to bi kɔrɔlen ni kura a tun b'a bɛɛ lajɛlen dorogo ɲɔgɔn na ka baara kɛ n'a ye k'a sɔrɔ a ma maaw degun n'a kumana fala ye bɛɛ lajɛlen maaw bɛ ta caw ka min ye cɛkɔrɔba in ye k'a lamɛn a ka fatulu min kɛra san 1956 san o y'a sɔrɔ a si bɛ san 59 na o kɛra sa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali tɔ tolen san 4 ye Mamadu Konate ka nin fatuli in kɔni jigira maaw la sabula a yirala k'a fɔ a ka janaja kɛnɛ ka fala ye jamalajɛ yɛrɛ ba kun famana ka kɛ min ye o kundama sɔrɔ Mali kɔnɔna na a tiɲɛtabaw bi o ye ISRDA ye bi Mali fana kɔnɔna na yɔrɔba caman tɔgɔ dalen don a la ndurati tɛrɛn min n'an bɔra o kɔnɔ sa o tɔgɔ dalen don a la kalanso min bɛ bada la dugu kɔnɔna na o fana tɔgɔ dalen don a la min ye Samaba rond-point n'aw b'a fɔ ma ko Samaba rond-point fala ye ale tɔgɔ dalen don Mamadu Konate la a lakodɔnnen don diɲɛ kɔnɔ ani diɲɛ fan 14 sabula baara min n'a y'o kɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ maa min don maa laadiri don maa tilennen don wa Bamakɔ dugulenw n'a kabilatigiw ni a senkolaw bɛɛ lajɛlen olu kun dalen don a la Mamadu Konate sɔminen waati min k'a fɔ fala ye ko bana bɛ k'a sɛgɛn a seginna ka na Mali la min ye n'a ka don labanw kɛ fo ka taa s'a saya ma fala ye kalandenw a kun b'u kala k'i kun bɔ a ka fenêtre fɛ an bɛ dugawu don ka sa min ye nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya bi sɔgɔmada in na sa nin waati in na min ye ɲarela saledo la tasibila bɛ ka kɛ a ye wula fɛ a yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna na Bamakɔkurakaw fɛ yen ni Ala sɔnna ma kuranɛ kalan bɛna kɛ ani sarakabɔ belebele ka kɛ ni san 70 soma yɛlɛmali o ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kibaruya tɔw la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Seko, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita, Omanina, Nyoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijini, Fokatase Bemama. Somatra, Fien Foroko, Somatra, Kauli Herela, Kase Herela. Fala e kunungo Bamako kono, siterni keme wolonvla ani tan, o donna yaasa taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye taji baara tɔ bɛɛ lajɛlen sa u nalen kɔfɛ sa kɛ cogo min na laadala u bɛna kɛ douanelakaw fɛ DGCC ale de ye bataki in di nka bi min bɛ maaw da dugu kɔnɔ fala ye o ye gasoil de tɛ ye station na fiyewu mɔgɔ caman degunnen don bi i taara station na i tɛ gasoil sɔrɔ fiyewu ko min ye ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ sigi maaw bɛ se k'ale sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ essence bɛ sɔrɔ cogo min n'o tɛ kɔni sugufin o de kɛlen ka sen sɔrɔ bi kɔkan kibaruyaw an bɛ taa olu kɛnɛ kan senegalikaw ka wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya gendarmew olu ko sa k'olu kɔni u boloda maa dɔw ka maa minnu kɛlen ka fɛɛrɛw sigi sa ka dɔrɔgu feere jago ɲɛ kosɛbɛ k'u to senegali kɔnɔna na dakari ale kɛɲɛ ka yan fan fɛ sa u y'u tɛgɛ da maaw ka maa 5 kan a bɛɛ lajɛlen ye nizeriyaka ye dɔrɔgu garamu 81 n'o ye kokayini o sɔrɔla u bolo Egyptikaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka jamanaden kɔni ko tabarikala ala barika la maa 1,900,000 olu b'o bɔ bi u yɛrɛ ka jateminɛ jɛkulu min bɛ sa ale kɔni ye kibaruya di sibiri tɛmɛnen n'o ye mɛkalo tile 9 ye min ye keniyakaw olu fɛ yen baara bɛ sen na sa farafinna ale ni farajɛla n'o ye faransi ni ɲɔgɔn cɛ ye an ka ɲɛmaaw n'o y'an ka jamanakuntigiw ye fala ye farafinnakaw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ keniyakaw fɛ yen Macron ale ka weleli la min ye Macron yɛrɛ ye a ko nin waati na minnu bɛ faransikan fɔ fala ye olu ka janfan barika bonyana ka ɲɛsin ale ma a bɛ k'i ɲɛsin gilɛkanfɔlaw olu ka jamanaw ma o la sa nin waleya in kɔni ko min ye cɛncɛnfu ka jamana minnu y'u fori ka bɔ a kɔrɔ nin waati na k'a m'o kuma fɔ sa ko nka ko tɛnɛgɛli Mali kɔni yera a ka kuma na a yɛrɛ a bɔra Egyptikaw fɛ yen ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Nairobi n'o ye Kenya faaba ye a ka dugutaa min n'o ye tile 4 dugutaa ye o tile 2nan hukumu kɔnɔna na a kun bɛnna maa min fɛ sa o ye Kenya jamanakuntigi ye William Ruto min ye faransi ye bi a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ ko sabula falen ka ɲi k'i tɔmɔ ni limanaw k'olu caya k'o ye a ka laɲini ye faransikaw ka pankuru min tun bɛ ka na n'u ka maaw ye maa minnu bɔra bato in kɔnɔna na sa ni ɲinɛw ni totow ka bana n'o bɛ olu la fala ye ko pankuru in a jiginna faransikaw fɛ yen kununko mɛkalo tile 10 pankuru jigikɛnɛ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Bourguet a jiginna o kɔnɔna faransi yɛrɛ kɔrɔnfɛ Paris yɛrɛ kɔrɔnfɛ fan fɛ ko min ye maa 5 minnu nana ayiwa ko antivirus n'o ye totow ni ɲinɛw ka bana ye k'a bɛ kelen na u la han anglais olu ye laseli kɛ sibiri sa k'u bɛna minɛn dɔ sɔrɔ minɛn min n'u bɛ t'o sigi Kouaji kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moyen-Orient kɔnɔna na HMS Dragon k'u bɛna taa sigi yaasa u ka min ye bateau ka taa ni ka segin Detroit d'Ormuz kɔnɔ na u yɛrɛ ka lakana baaraw kɛ Kouaji sanfɛla la yaasa basigi bɛ se ka don cogo min Ukraine kɛlɛ la sa Vladimir Poutine y'a jira sibiri tɛmɛnen n'o tun ye kɛlɛba don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni Rusilakaw ye se sɔrɔ n'u dɛmɛjɛkulu ko min ye Ukraine kɔni ye a kɔnɔna na bi k'u kɛlen don ka kɛlɛkɛla jugu de ta OTAN fɛ ka to o bila olu ɲɛ a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin don ye n'o ye mɛkalo tile 9 ye ale tasibila a bɛ kɛ ka kɛ ni mɛkalo tile 9 san 1945 ye o min y'a to Rusilakaw kɔni ye ko caman sɔrɔ n'u ye se belebeleba sɔrɔ n'u b'a fɔ ma ko se don in fala ye a ɲɛnɛmayara jamana fan caman fɛ fana Rusilakaw ka lasigidenw bɛ yɔrɔ min na wa a bɛ ka kɛ waati min na fana min ye kɛlɛbanko kuma ye o bɛ ka don Rusilakaw ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ Iran y'a jira kununko kari ko min ye Amerikaw ye fɛɛrɛ min sigi sen kan ko ka kɛlɛ ban k'olu bɛ don o da fɛ nka waati kelen kɔni halisa drone bɛ ka ci cogo bɛ ka ci ten min ye arabu jamanaw kɔnɔna na k'a sɔrɔ min ye bɛnkan min sɔrɔla ko kɛlɛ ban ko ka kɛ o bɛ sen na États-Unis kaw fɛ yen pankuru dɔ kɔni ye senama dɔ kɔni tandɛgɛlɛma fala ye maa kofɔlen e ko a ma kɛ Denver kaw fɛ yen wa sibiri tɛmɛnen u y'a jira sa ko kamalen kɔni a fatura nka a bugunatigɛ de ma se ka dɔn sabula yɔrɔ minnu bɛ yen n'a fɔ ko maa kana don o kɔnɔ fiyewu
pankuru min ye kamalen ye ale nana yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ n'o ye lakanalaba minnu bɛ pankuru jigi kɛnɛ ka den wɛrɛkaw fɛ yen olu kɛlen ka damu tigɛ a nana yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ o kɛra a sata ye farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ ndolati min bɛ kɛ so kɔnɔna na n'a fɔ ma ko fustal e ko Maroc ma kɛ jɔyɔrɔ 6nan o la diɲɛ kɔnɔ wa fustali ale ndolata njini min bɛ kɛ handball kɛ terrain kan fala ye musolakaw fana fɛ yen fana Maroc a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o ko fana hukumu kɔnɔna na min ye jɔyɔrɔ 24 na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi a y'o de sɔrɔ o la sa k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye Maroc ye a jɔyɔrɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ min ye juma tɛmɛnen ye kalo tile 8 baliya in a bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan Marocains olu yɛrɛ ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin Jaba Sidibe ma a bɛ Salakaw ka sigi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ foli fana ta ka ɲɛsin Sori Kɛmɛso ma Bayiba mairie du district kɔnɔna na Amadu Gassama min ye monsieur le ministre Umar Asi Jalo ye k'a fana fo Jala Sarakaw ka mairie k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma Falaye an tɛ taa hijita kɛnɛ kan yan'an k'an kɔ don parce que min ye hijitalaw ye a bɛ n'a fɔ cɛ tɔgɔ di Ibrahim Jawara a ko Mali taw Mali bɛ taa ni hijidenw min n'o ye gouvernement ka hijidenw ye olu bɛ yen nka min ye Cuba voyage ale kɛra ye tigilama ye a taara olu fana lajɛ an ka jɛ a ka o jaw la yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na. Délégué général Dr Abdul Fattah Sise a y'a ɲini an fɛ an ka wuli ka se agence fana ma k'u kibaruya ta ni k'a di maliyɛnw ma ka d'a kan Mali hijiden ye 323,023 a bɛɛ ye maliyɛn de ye gouvernement dɔrɔn tɛ o la sa k'o kumakan in na bato an balimaw an bɛna wuli ka se agence dɔw la Madinɛ k'o fana kibaruya di délégué général Dr Abdul Fattah Sise i ni ce i ni baraji i ka nin hakilinaba in na an balimaw an bɛna daminɛ agence min na o de ye agence Cuba voyage an balimaw Cuba voyage ale fana ye agence ba ye san o san ani maa caman bɛ na hiji la Madinɛ an y'a laɲini ka wuli ka to ka hôtel la ka taa lajɛ maliyɛnw bɛ cogo min na alhamdulilayi an balimaw an selen sa agence Cuba voyage a ɲɛmɔgɔw u ye an bisimila. A bɛ baara in ka d'a ye a y'a kɛ a y'a kanu a ye état dɛmɛbaga ɲuman ye n bɛ foli lase an ka ministère so ma k'a fɔ Mamani Tarawele a bɛ a ka agence don n'u bɛ maliyɛnw ta k'a bɔ u faso la ka na n'u ye Magan jamana kan a b'i janto la a b'u tɔbɔtɔbɔ. Alhamdulillah an y'a sɔrɔ agence Cuba voyage a ka hijidenw u bɛ lafiya la baasi tɛ maa si la alhamdulilayi u bɛ taa misiri la ka segin ka na hôtel la baasi foyi tɛ yen nɔ misiri ni hôtel a bɛɛ gunnen bɛ ɲɔgɔn na an balima silamɛw. Alhamdulillah rabbil alamin Madinɛ misiri ani an ka hôtel surunya ko dannen don o ma se fɔra komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min ya rabbi an b'a la deli agence Ala k'a taa ɲɛ Ala k'a taa ɲɛ. Baara minnu kan ka kɛ an bolo Madinɛ kɔnɔ yan caman kɛra o la a tɔ ye an kan ka bonya don min na n'o ye tarata fajiri ye an bɛ k'o de makɔnɔ misiri selili cɛsiri kɛra o la Alakira kaburu lajɛli cɛsiri kɛra o la arawda doni hijiden bɛɛ donn'o kɔnɔ. An balimaw agence Cuba voyage u y'a yira na k'a fɔ u kɛn bɛ ka labɛn bɛɛ sabati cogoya min na hijidenw ka se ka lafiya Madinɛ ni hôtelba in kɔnɔ k'a daminɛ dumuniko la ka taa se dɔgɔtɔrɔko ma furakɛliko ani siyɔrɔko u kɛn bɛ k'a bɛɛ labɛn cogoya min na hijidenw u ka lafiya u ka taa bato kɛ misiri la ka segin ka na hôtel la. Alhamdulillah an ɲuman sera Madinɛ agence mɔgɔw y'u mago don an na kosɛbɛ kosɛbɛ an nana Madinɛ u ka hôteliw ka ɲi u kɛlen don ka guide musomanw ni guide cɛman minnu bila an ɲɛ u bɛ k'u occuper an na ka ɲɛ fɛnɛ mashallah n'an mago bɛ fɛn o fɛn na an b'o sɔrɔ u bolo agence in diyara ne yɛrɛ ye tellement ala ma degun fosi sɔrɔ a la hali maakɔrɔba minnu b'an cɛ la u ka dumuni bɛ bɔ an bɛ ta ka taa d'u ma f'u ka so kɔnɔ donc degun kɔni t'a la ne ye Cuba voyage sɔrɔ n kɔrɔmuso de sababuya la ale nana salon a y'a ɲɛfɔ ɲɛna ɲinan fana nana alhamdulilayi misiri yɛrɛ ni an ka hôtel a yɛrɛ ɲɛ b'a la man jan ɲɔgɔn na i bɛ sira tigɛ dɔrɔn i bɛ don misiri kɔnɔ. Alhamdulillah an bɛ dugawu don kɛ agence Cuba voyage u bɛ baara min na ala k'a sabati u bolo ala k'a jidi u bolo don wɛrɛ an b'an kunda ka taa agence wɛrɛ la inshallahu délégué général Dr Abdul Fattah Sise n'ale ka jɛ ye aw ni ce aw ni baraji Ibrahim Jawara ka bɔ Madinɛ.
Ayiwa Kuba Voyage ama maaw fana fo ni Ala sɔnna ma Ibrahim y'a fɔ cogo min na sa agence tɔw bɛɛ lajɛlen kuma na d'u ma ka se ka u ka hakilinaw sɔrɔ sabula bɛɛ lajɛlen Mali hijidenw de ba 13 bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɔra Mali la foli ni tanu an b'o se an ka hijidenw ma magan fo yɔrɔ minnu na n'u bɛ sigilen don nin waati na ni minnu fana bɛ labɛn na ka taa Ala ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya fala ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira o ma ani ne fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala sa Jalafara maire k'an b'a fo Seydou Sako ka bɛɛ n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a yɛrɛ bɛ Bamakɔ nin waati in na min ye Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Cɛrno Umar Asi Jalo Jaba Sidibe ka bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.